Ami aw fo ka wale ɲuman dɔn ko aw bisimila Sherifla TV bamananga kunnafoni kɛnɛ ka min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunga ni diɲɛ fan wɛrɛw kunga. An b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma sele ye. Bamananga kunnafoni bɛ daminɛ ni Mali Silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Usman Madana Haidara ka denbaya ye Bangoni Janginɛbugu la. An ka jamanaden minnu sigilen bɛ Amérique duguba la New York n'u kama ko Association des Maliens de New York ani an balakaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔ min fɛnɛ bɛ Amérique dugukolo kan u kama ko Union des associations des femmes maliennes aux États-Unis olu nana bɔɲɛna bani ye nka bisimilali olu kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a Seyida Sherif Ahmed Tidiane Haidara fɛ taama in a bɛ don fɛn min kadira kɔnɔ cɛsiribaw ni wulikajɔw minnu bɛ ka kɛ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara fɛ silamaya ye ani jamana in yɛrɛ ye diɲɛma yɛrɛ ye ko wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin a ma baw sango de a Seyida Sherif Ahmed Tidiane Haidara ka États-Unis dama senfɛ ani u ye ɲɔgɔn ye u ye tableau di a ma ka n'o di bani mɔ ko in bɛ don de kadira kɔnɔ Lutu Sidibe ka fɔ la. U kɛlen kɔfɛ ka wale ɲuman dɔn tableau ta k'o kɛ bonya ye ka ɲɛsin Mali Silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara mɔ san 2017 uti kalo la ka sabu kɛ a ka wulikajɔw ye jamana kelenya sabatili ni malidenw ka ɲɔgɔn ganfɔ ni jamana basigiw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dɛsɛbaatɔw ɲɛji cɛli an ka jamana den minnu sigilen bɛ Amérique dugukolo kan n'o ye Association des Maliens de New York ani an balakaw ka tɔ min fɛnɛ bɛ Amérique dugukolo kan Union des associations de femmes maliennes aux États-Unis u farala ɲɔgɔn kan sɛgɛnnafiɲɛbɔ kuma sele n'o ye vacances ye ka segin Mali jamana kɔnɔ hali bi ka t'u ɲɛda a Seyida Sherif Usman Madana Haidara kan bɔɲɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye hali bi bani bɛ cɛsiriba min na faso ye silamɛya diinɛ ye a kɛn bɛ misali ye ko wale ɲuman dɔ a ye min bɛ se ka to hali bi a bɛ dɔ fara o cɛsiri kan ko barisabu ka d'a kan Mali Silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ye bolomada yɔrɔ ye bi Mali tunkarangew bolo ka sabu kɛ a ka ladilikanw ni bilasiralikan minnu bɛ fɔ n'u b'o lamɛn k'a kɛ mɛ nafaba ye u ma u sigiyɔrɔ la tunga fɛ. A bɛ baara min na jamana kɔnɔ an b'a dɔn bon Tidiane tɛmɛtɔ la New York ye on a profité ka invitation kɛ ka Sherifu honoré an y'a di certificat di Tidiane ma ka n'a d'a ma bon n'Ala y'a kɛ an yɛrɛ sera yan f'an k'an sen ta ka n'a lajɛ ka foli bila a ma a bɛ baara min na Maliko la an bɛɛ ɲɛ b'a la an bɛɛ b'a dɔn a bɛ jɔyɔrɔ min na ale de b'an hakili sigi kosɛbɛ anw minnu bɛ kɔ kan ni problème wulila yan dɔrɔn an b'a fɔ Sherif yɛrɛ ko di ale ye mun fɔ donc ale ka intervention de b'anw intéressé parce que an b'a dɔn a b'a da faga de a bɛ sitanɛ da faga a bɛ ko caman dilan dogo la komi sanfɛ donc a n'a bɛ dɛmɛ min da communauté kan a bɛ mɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ a ye fɛn caman kɛ dɔgɔtɔrɔsow écolesow a n'a bɛ saraka minnu bɔ a bɛ fɛn caman kɛ donc vraiment nous anw minnu bɛ kɔ kan kɔni anw b'a apprécier kosɛbɛ anw b'a apprécier kosɛbɛ New York ye donc an y'a décidé k'a honorer k'a yira la a bɛ baara min na an b'a kalama k'a fo k'a waleɲuman dɔn fɛn caman bɛ fɔ mais a kana o jate quoi Ala bɛ mɔgɔ sara i kɛwale dɔrɔn de la a bɛ sira min kan a ka continuer o fɛ anw kɔni diaspora an jigi b'a kan halisa a ka continuer a ka baara fɛ ka continuer k'an jigi tugun bɛn bɛ sabati jamana kɔnɔ cogo min na. Mali jamanaden ninnu Amérique dugukolo kan u bisimilala Sheriflakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali Silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara nɔna an karamɔgɔ a Seyida Sherif Ahmed Tidiane Haidara fɛ wa sango ale ka Amérique taama de senfɛ san 2017 uti kalo la ka silamɛya cari Amérique fa bɛɛ lajɛlen la min senfɛ ni maa caman dubira ka don silamɛya la tableau d'honneur waleɲuman dɔn tableau in dira a Seyida Sherif Ahmed Tidiane Haidara den mɔ cɛkɔrɔba nɔna ni o ye Bamadani de ani Bashida Darawere de ye bɔɲɛ in Bangoni Janginɛbugu la Sherifla duba kɔnɔ a kunjɛra ni dugawu don ye a Seyida Sherif Usman Madana Haidara fɛ min bɛ se ka to tunga sigi bɛ se nɔgɔya an baden ninnu bolo.
Alimami unga to anga jamana kono kama ko Ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique au Mali limama uye kurana kala belebele labe sebere juillet kalotle muga ani kele kurana kala imbi do fami ngadara kono malibe ki kunda kalata minga biseke kalata basigilenye ambe samia mienveneno yina fama fene ka an la soro kabo dali masa yoro o ala wele ni duga udo de chayara silamo chama ngumbe akeneka ambi alladania ka fo samaira sanogo ani ablay sugodugo lukumbe Sherifla TV jabarani tokola Imamu ka tomba min bɛ Mali kɔnɔ yan anw fɛ n'an ko ma ko la Ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique limama a tɔndenw ani a kanubaw bɔra bi kosɛbɛ kana Bamakɔ misiriba kɔnɔ kuranɛkala hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin anw ka jamana ma walasa bɛn ani hɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya fo ka sin kalafili min bɛna kɛ anw fɛ yan ni o ye président suganti ye kalafili a bɛ se ka kɛ cogo min na jɛlenya bɛn kɔnɔna na Mali kɔnɔ yan ani ka na ni san nafama caman ye anw fɛ yan o de hukumu kɔnɔna na a tɔndenw u ka kuma kɔnɔna na o ye bonyamasegi ta ni k'a ɲɛsin Masa Rahamani ma ale min kɛra sababu ye ni ka bidonba yira anw na kɔfɛ ka tila ka bonyamasegi ani ni tanu ta k'a ɲɛsin cɛ ni muso ma mɔgɔ o mɔgɔ bɔra a ka so kana fara o kan walasa ka se ka kɛnɛ in kɛ kɛnɛba ye an bɛ Ala tanu musa belebele an b'a barikada Rasul sallallahu alaihi wasallam an b'a waleɲuman dɔn an bɛ kɛnɛ min kan o kuma la an ka jatigiw fɔlɔw an karamɔgɔ fɔlɔw o ye suraso fila ni ɲaarew ye u ka bisimila kɛnɛw ta ye n'o bɔra ye an ka alimamuw bɛɛ lajɛlen Bamako n'a dafe dugu alimamuw bɛɛ u n'u ka coordinateurs bɛɛ u ka bisimila kɛnɛw ta ye kalafiliko hukumu kɔnɔna na limama mɔgɔw ko cɛbɔ tɛ olu bolo koyi ko nka olu ka laɲini ye jumɛn ye Masa Rahamani bɛ se ka jamana in kalifa mɔgɔ la mɔgɔ min n'a ka kan ni a fanga b'a la walasa ka se ka jamana in ta ka lakisi tɔɔrɔ ani jadi ma cogo min na o de ye olu ka laɲini ye an bɛ Ala deli Ala min bɛ se ko bɛɛ la a ka maa kɛrɛnkɛrɛn an ye Ala e de b'a dɔn jamana ni hɛrɛ bɛ maa min bolo Ala e de b'a dɔn jamana ni sutura bɛ maa min bolo Ala e de b'a dɔn maa min dulodo ne ye jamana nin d'a tigi ma jamana nin bɛ hɛrɛ sɔrɔ fitinɛ min bɛ kɔrɔn fɛ a bɛ ban jamanadenw sunɔgɔ cogo bɛ ɲa o dumunikɛ cogo bɛ ɲa an yɛrɛw taa cogo bɛ ɲa an ka misiriw la Ala de b'o dɔn an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'o choisi k'o bila an ka jamana nin kunna min b'an ka hɔrɔnya sabati k'an ka jamanadenw ka bonya sabati k'an ka karama sabati an b'o ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala k'o k'an ye n'o bɔra yen an ye wele bila jama bɛɛ ma politique mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen parti 24 fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ jamana ɲɛmaya ɲini an ka ci sera bɛɛ ma du bɛ jamana kɔ kan du bɛ yan aya min ye yan sɔrɔ min ka ciraden ye yan sɔrɔ ci yɛrɛ ma se min ma alimamitɔn bɛnna mimɔrɔndɔn min kan k'a dilan jamana jɔcogo la bɛɛ ta bɛ d'i ma ne y'a sɔrɔ i bi yan ne y'a sɔrɔ i ci yan an bɛ wuli an bɛ taa d'i ma ko i ka bureau kɔnɔ an ye sɔrɔ sisan an ye ka mɔgɔ sɔrɔ an b'a d'i ma k'a bilen ɲɛ e k'a dɔn ni min kɛra yɛlɛba ye kulubaw k'a dɔn k'a fɔ jamana ka hakilila ye juma ye silamɛw ka hakilila ye juma ye silamɛw ye mun fɔ jamana jɔcogo la sabula an ka président bɔra k'a fɔ ye sisan a ko imama k'a daminɛ ka ye ka taa bila Kidali an ma maa jira k'a fɔ a ye tuguni kɔ bɛɛ y'an ka maa ye n'o kɔrɔ tɛ ko anw tɛ wote bɛɛ ka wote i ka maa ye sabula wote ye jamanadenw ka hakɛ de ye. Bon jeunesse limama ka hami ye min ye bi o de ye ka kuranɛkalan kɛ walasa jamana bɛ se ka sumaya anw ka hami fɔlɔfɔlɔ o de ye maa minnu bɛna bɔ nin denmisɛnninw bɛɛ a la an b'a fɛ baara in ka kɛ bɛn kɔnɔ ani kelenya kɔnɔ fɛn kana denmisɛnnin si sɔrɔ fɛn kana maakɔrɔba si sɔrɔ fɛn kana muso sɔrɔ jamana ka sigi hɛrɛ kɔnɔ o de ye an ka laɲini ye nin wagati in kɔnɔna la o de kosɔn an ye ci bila ka alimami bɛɛ wele Bamako alimami bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na ka tila ka ci bila parti politique bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ b'a fɛ ka kɛ candidat ye ka ci bila a bɛɛ ma u bɛɛ lajɛlen ka na u kana fɛn dɔ lamɛn u ka fɛn dɔ faamuya. an ma ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ ye kun cɛra ni duwawu kalan ye min kɛra anw ka misiriba alimami fɛ n'an ko a ma imami Kɔkɛ Kale. من كان فيه إلا رحمة المؤمنين صلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Ziyara min bɛ labɛn an karamɔgɔ Asayida Sherif Mohamed Al Madani Haidara ye a tako 5nan kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni dimanche juillet kalo tile 22 ye. A kɛra don ɲuman na Asayida Sherif Usman Madani Haidara ka foro la Safo commune rurale la. San o san ko in bɛ sigi sen kan jɛkulu min fɛ u kama ko groupe Sherifu kanubaw ka tɔn. A kɛra sababu ye ka min ɲɛma caman ye k'olu fara ɲɔgɔn kan foro la don ɲuman na sirifilakaw ka taa se silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ni kanubaw ma bɛɛ lajɛlen kun bɛ a kɛnɛ kan. Fatumata Yaya Kane ani Baba Keita olu kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Ansar denmisɛnkulu minnu ni olu farala ɲɔgɔn kan ni u ka kulu bɛ wele ko groupe Sherifula kulu do min ni a sigira sen kan san 2005 sanw na a ma sigi dɔwɛrɛ foyi kama fo Sherifiladenw kanu ani u hakilinaw kɔkɔrɔma doni kama kɛrɛnkɛrɛnnenya na an karamɔgɔ ni o ye Seyid Sherif Mohamedul Madani Haidara ye Ala ka hinɛ ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na ni ale ye silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara denkɛ ye. Jɛkulu sigibagaw y'a yira k'a fɔ ko a sigira sen kan kabini Seyid Sherif Mohamedul Madani bɛ baloli ka sanga ni ale miniji dɔgɔyali ye. Groupe Sherifula y'a kanu san o san ka bɛn ni wagati kelen ninnu ye ni o bɛ bɛn an karamɔgɔ ka fatuli san kunbɛnw ma ka ni ziyara belebele in sigi sen kan cogo min na ka taa dugawu don kɛ Mohamedul Madani ye ka fara a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka Sherifila duba kɔnɔ Ala ye minnu miniji dɔgɔya. Wula in na an nana ziyara de la ziyara min an se yan n'o y'an ka ɲɛmɔgɔ ye an dajuru minɛba an bilasiraba n'o ye fe Mohamedul Madani Haidara ye o de y'an se nin kɛnɛ kan wula in na ni ziyara in na fa an ye fa dɔn sira min kan o de y'an bila ka ni ziyara in kɛ an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara denkɛ don a denkɛ dama tɛ an y'a dɔn a fa ye min sira min yira an na an y'a dɔn sira de ye tiɲɛ ye ka o sira minɛ ka tugu la. Groupe Sherifila tɛ foyi ye fo Ansar denmisɛnninw wala a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko jɛkulu wɛrɛ don jɛkulu wɛrɛ tɛ Ansar denmisɛnninw de don wala o la an ye groupe Sherifila créé a ma kɛ sisan a kɛra depuis Mohamed Al Madani Haidara ale bɛ balo la ale de y'an ka ɲɛmɔgɔ ale de y'an bilasirabaga ye komi denmisɛnninw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn faamu an y'a daminɛ de fa n'a dɔgɔninw an b'u ka anniversaire ka date bɛɛ lajɛlen na ni min ta sera ka Ala barikada k'a la waleɲuman dɔn k'a yir'u la k'a fɔ an ye layidu min d'u ka cɛkɔrɔba ma layidu kelen de b'an fɛnɛ bolo fo ka na se ale ka somayɛlɛmani ma san o san le 15 juin an b'a labɛn groupe Sherifila cɛ n'a muso ani kanubagaw an bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan kuranɛ kalan ka darayiru kalan an n'a balimakɛ a n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen de b'a organiser ɲɔgɔn fɛ olu ka ɲɛmɔgɔ Sherif Ahmed Tijani Haidara si ma k'a kɔ. Alhamdulillah an nana ziyara kɛ an karamɔgɔ ra ani an karamɔgɔ denkɛ ra a Seyid Sherif Mohamed Al Madani Haidara ka sabu kɛ a yɛrɛ ka cɛsiri ye diinɛ na ka funangɛniya kɔnɔ a ye min kɛ Ala ka diinɛ na ne hakili la o ma dogo mɔgɔ si la dugukolo kɔ kan donc a ka wulikajɔ n'o cɛsiri kama silamɛya jigi falila an y'a kanu kana ziyara kara donc an kɔni y'an ŋaniya k'a laɲini kana bɛn ziyara in ma Ala sɔnna k'a latigɛ an bɛ dugawu kɛ Sherifusu k'a daminɛ Ansarsu la ka taa se Seyidisu bɛɛ lajɛlen ma Ala ka hinɛ k'u bɛɛ Ala ka yafa k'u bɛɛ ma Ala k'u bɛɛ kaburu nɔrɔ. Hadisaw y'a yira k'a fɔ ko ziyara ye fɛn ye min ni kiraba Muhamad kisi ni nɛɛma bɛ a ma ale yɛrɛ y'a waleya ka tɛmɛ. Groupe Sherifila ka ni ziyara in kɛnɛ kan dɔn ɲuman na Seyid Sherif Mohamedul Madani Haidara a badenw ka fara a bangebagaw kan u bɛɛ kɛra kulu ye ka taa nin kɛnɛ in seereya hakilina jigin kama u balimakɛ ye o bɛɛ kɔfɛ Sherifila duba tilala k'a ka foli ani a ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin ko in labɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma. An nana bi ziyara min na ni o de ye kana an ba ani an balimaw kana o ziyara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mohamedul Madani ka bɛn ale ka dati ma ni nin de ye labɛn ye groupe Sherifila bolo san o san ka fara ɲɔgɔn kan kɛ kana o hakili jigin o ka karamɔgɔkɛ la ani ka fara balima tɔw kan an filɛ o kɛnɛ de kan kana dugawu kɛ taabaw ye ani ka tila ka o hɔrɔnmaw ɲini ɲɛ bɛ se ka taa min fɛ n'o de ye Mohamedul Madani ye ale ka dati ni o de ye a fatura ka bɛn tubabukalo le 15 juin 2012 a fatura ka bɛn o de ma o la ɲinan an filɛ 2018 de la a san 6nan an filɛ o de la o la a bɛ labɛn kɛ groupe Sherifila fɛ san o san ka bɛn ni o dati ye o la komi ɲinan ta dati bɛɛ ye ani seli bɛɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ n'o selicinin tɛmɛnen ye o la ka na ni seli tɛmɛna an bɛ segin ka na
kana laada min bɛ an bolo an bɛna kɛ o la an filɛ o kɛnɛ de kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ziyara ye hakilijigin kɛnɛ ye hinɛɲini kɛnɛ do fɛnɛ dabagaw ye lajɛ in bɛɛ kuncɛla ni duwawu donba ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Fanga ɲini dɔ min bɛ wele ko Parti pour la restauration des valeurs du Mali PRVM faso ko n'a ko Mali danbe n'a ka danaya n'a ka ladiriya ka segin a mɔ ka taa se fanga ɲini dɔn wɛrɛw mɔ minnu fɛnɛ fara bɛ ɲɔgɔn kan ko coalition pour le renouveau politique CRP o cɛbɔ Mamadu Umar Sidibe bisimilala segukaw fɛ min ye yɛrɛmangutu baaraw ye ko n'u don ka ɲɛsin jamanakuntigi kalataw mɔ minnu bɛ kɛ juillet kalo tile 29 an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sibiri juillet kalo tile 21 ɲɛnajɛ kɛ so min bɛ Segu ni k'a ma ko Mieruba jama bɔra ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye lapasabaw kanubaw olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa se PRVM fasoko yɛrɛ a teri fanga ɲini dɔn wɛrɛw ma Amadou Diallo ni Sama Traoré kun bɛ ko in nɔfɛ. Coalition pour le renouveau politique CRP cɛbɔ Mamadu Umar Sidibe bisimilala marabolo naaninan na Segu Mieruba ɲajɛ soba kɔnɔ jama baden de fɛ PRVM fasoko tɔndenw u bɔra ka caya ɲɔngɔnmɛba in senfɛ cɛbɔ Mamadu Umar Sidibe a ye hakili falen kɛ ni segukaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna waati lɔko kunga jamana mago jɔn bɛ fɛn minnu na PRVM fasoko a coordinateur régional la Segu kɔnɔ o ka bisimilalikaw na a y'a ɲini tɔndenw fɛ bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri min bɛ se ka to haminanko ye fɛn min ye n'o ye Mamadu Umar Sidibe ka jamana ɲɛmaya sɔrɔli ye o bɛ se sabati. An ka président nana an fɛ yan Segu mun kosɔn kana bɔ segukaw ye kana a ɲɛ jɔ segukaw la. Bon an bɛ don min comme bi parti bi Segu région na a bɛ cercle 7 bɛɛ la a bɛ Segu cercle 7 bɛɛ la précisément ni Segu cercle jateminɛ a bɛ commune bɛɛ kɔnɔ. An ka parti a bureau ti commune min na i b'a sɔrɔ an ka représentant bɛ o commune na bon an kɔni bɛ min fɔ population ye u kana u ta wariko ninnu fɛ u k'a lajɛ u yɛrɛ ka danaya bi mɔgɔ minnu kan u ka voter olu ye ka sɔrɔ wariko tɛ. Fanga ɲinindɔ min ɲɛsinnen don Mali danbe a danaya n'a ladiriya seginni mɔ a mɔ Parti pour la restauration des valeurs du Mali PRVM fasoko a tɔnden musomanw kɛmɛ ka wuli ka jɔba kɛ Mamadu Umar Sidibe ye Segu mara kɔnɔ k'a jira k'a fɔ juillet kalo tile 29 jamanakuntigisigi kalataw tako gale ala barikala u b'a kɛ jamana ɲɛmaa ye. An bɛ min ɲini Segu musow bɛɛ lajɛlen fɛ u ka bɔ u ka voter an ka président ye donc parce que an bɛ ladiri de ɲini an bɛ hɔrɔn de ɲini an bɛ kankelentigi de ɲini wari ti mɔgɔ san adamadenw k'u ɲɛ yɛlɛ an b'o de ɲini fɛ ne bɛ welewelekan min kɛ ka se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma o ye de bɛɛ ka bɔ an ka bɔ denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan mɔgɔ si sera voter n b'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ ka bɔ ka taa kala ta anw ka président ye. Cɛbɔ Mamadu Umar Sidibe kɛlen kɔfɛ ka walawalali kɛ a ka baara bolodalen kan jamana ye programme présidentiel ni danaya dara ka jamana kalifa la a b'a fɛ ka baaraw minnu kɛ san 5 nataw kɔnɔ a sɔrɔla ka wele da kɛ ka ɲɛsin Segu a n'a lamini bɛɛ lajɛlen mɔ bɛɛ ka kala ta walasa yɛlɛma ka don jamana kɔnɔ. Segukaw bɔra Segu région bɔra PRVM fasoko kɔnɔ Segu de premier Mali bɛɛ donc n'olu bɔra a ti balana donc vraiment o bɔli n'o nisɔndiya min u y'o danaya dan kan ani y'o layidu min d'an ma an bɛ fɛ an k'o jaabi sɔrɔ kalo tile 29 o kalo tile 29 min b'a to maliyɛn cɛ an n'a muso an bɛɛ ye fanga ye fanga bɛ se ka yɛlɛma cogo di n'an bɛ yɛlɛma fɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'an hakili la fasoko candidat ye yɛlɛma tigi dɔ ye ale ye candidat min bɛ se ka kɛ sababu ye ni yɛlɛma bɛ se ka sabati an bɛ don min na bi jamana kɔnɔ parti kura don an ye maire minnu sɔrɔ an ye conseiller minnu sɔrɔ u ye baara minnu kɛ sigida la a ti anw dɔn a b'olu de dɔn n'a dalen don la a ye da anw na. Fanga ɲinindɔ minnu farala ɲɔgɔn kan n'u bɛ wele ko coalition pour le renouveau politique CRP o cɛbɔ Mamadu Umar Sidibe ka dantigɛliw la a da sera baara dɔw ma minnu kan ka kɛ sira dɔw kan a ka san 5 fanga kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sɛnɛ binaku kɛnɛya binaku kalanko binaku ani Mali surasiya binaku. An ko n'an nana n'an b'an kale an b'an kale k'a fɔ an tɛ jamana janfa ni fɛn saba in na parce que u y'u ka hakɛ de k'a kɛ a kɛcogo ɲuman na ni Ala ka jɛ ye k'a fɔ tuguni k'a fɔ n'an nana an ko mɔgɔ ko de Mali la n'o tɛ Mali fɛn bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ suman sɛnɛyɔrɔ bɛ yan nɔ an ka dugukolo nafolo b'a kɔnɔna la ji b'an fɛ yan nɔ donc n'o fɛn saba b'i bolo e tɛ se ka kɛ fantandugu ye k'a fɔ n'an nana an b'o lawaleya o bɛ lawaleya cogo di f'a ka k'i dusukun na i ka k'i ka jamana fɛ n'i kɛra i ka jamana fɛ ni Ala ka jɛ ye i bɛ se ka jamana labaara o de ko an ko n'an nana mɔgɔ si tɛ kale ten
ko mi kale ni ala iti kale ba mi kale min baranke an woni bi kale fena femu ni idalen do ala an ga ina fanton na an ga jamana fe na nga jamana fe problème be no yurugu ye no ye bushintilaye no ye mo kelinga mo kemen yoro dun o be bo akonna la parce que mo ladri e sera mo tata bo danama e sera mo tata wo ni bi dambe don yɛrɛ fɔlɔ i ka so dɔnni ye i ka jamana dɔnni ye le 29 an b'a fɛ k'a fɔ maliyɛnw n'a bɛ mɔgɔ kura fɛ n'a bɛ taabolo kura fɛ a b'aw bolo parce que anw nana an ye mɔgɔ kura ye wa an ka parti ye mɔgɔ kura ye taabolo kura b'an bolo pour que ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔna la n'o ye aw dusu minɛ le 29 fanga b'aw de bolo aw de bɛna bɔ ɲɔgɔn na ni Ala sɔnna n'a taara bolo da ɲɔgɔnmɛ kan le 29 a ye na Mali kura sɔrɔ après le 29 ni ala ka jɛ. Baaraw kunjɛra ni Parti pour la restauration des valeurs du Mali PRVM faso ko ɲɛma CRP cɛbɔ Mamadu Umaru Sidibe ka weleda de ye ka ɲɛsin Segu a n'a lamini kalatalaw ma u ka bɔ ka caya k'u ka kalata sɛbɛnw da yanni juillet kalo tile 29 cɛ. Segu dugu kɔnɔna tɛmɛnen kɔfɛ Mamadu Umaru Sidibe n'a taamaɲɔgɔnw bisimilala yɔrɔw minnu na Masina, Tomia, San ani Ngara commune rural. Yengaw bɔra ka u kunbɛ juillet kalo tile 20 ana tile 21 min ye da ye o donna baara bolodalenw fɛnɛ na ka walawalali kɛ jamana ma na kalifa u la san 5 kan ka fɛn minnu kɛ ɲɛsigi ye jamana ye da donna o la Amadu Jalo ni Sama Traoré ka fɔ la. Ka bɔ San ka taa Tomia, Masina ani Ngara commune. Parti pour la restauration des valeurs du Mali PRVM faso ko coalition pour le renouveau politique CRP cɛbɔ jamana kuntigi kalataw la min bɛ kɛ juillet kalo tile 29 bonyaw taara ka bisimila ni fanga ɲini dɔ fɛnɛ ka tamasiyɛnw bɛɛ lajɛlen dafalen ye. Segu mara la Mamadu Umaru Sidibe a bisimilala wa seereyaw dira ma k'a fɔ u b'a kɔkɔrɔma don jamana kuntigi kalataw la. An mɔgɔ caman de bɛ comité bi yan fan bɛɛ ani 25 communes bɛɛ an ka comité b'a bɛɛ an ka sous-section b'a bɛɛ donc o kɔrɔ y'a jira k'a fɔ plan fɛn sigilen don ka ɲɛ voilà basi fu kɔni t'an ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ kɛ ka ɲɛ a kɛcogo la an b'a u wele u ka taa u ka carte nɔfɛ donc n'u taara u ka carte ta donc o b'a dɔn donc le 25 juillet le 29 juillet maintenant an bɛɛ bɛna ka taa voter an ka président pour que a ka kɛ tako kelen a ka kuluba sɔrɔ. En fait an b'a fɔ mɔgɔw ye vraiment bɛɛ ka tugu Umaru Sidibe nɔfɛ parce que an ka tɔn ye danaya ladiriya danbe o de an ka taabolo ye o min filɛ nin ye bon jamana kɔnɔ ni o jate minɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni i o kumakan saba in ta danbe danaya ladiriya n'o bɛ Mali kɔnɔ san sɔrɔ an ti tan mais n'i y'a ye an bɛ sɛgɛn fɛn fɛn la o de t'an bolo yan o de y'a to jamana bɛ sɛgɛn la bi. An balakaw denmisɛnninw marabolo naaninan na u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ olu b'u yɛrɛ ye fanga ɲini dɔ min na o ye Parti pour la restauration des valeurs du Mali PRVM faso ko ye bawo a sinsinnen don fɛn min kan danbe danaya ani ladiriya wa Mamadu Umaru Sidibe bɛ kɛlɛ min na ni o ye yɛlɛma kɛlɛ ye k'u b'a dɛmɛ a la. San ville kɔnɔ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la faso ko b'an bolo yan kojugu welewele kan min bolo ka bɔ musow ma vote don ne b'a ɲini muso jɛkulu bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ ka voter fasoko ye pour que an ka se ka fasoko soutenir a ka se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na n'Ala sɔnna ma an kɔni bɛna seko kɛ fo ka taa s'a dan na. Anw bɛ fɛ ka bɔ pour que président k'a kunbɛ k'a bisimila ka ɲɛ n'aw taara an kɔni b'a dɛmɛ a kɔfɛ yan a k'a kɔfilɛ anw na an muso sɛgɛnnen don yan an b'a ɲini a fɛ n'an sera ka usine sɔrɔ an bɛ nakɔ baara an sɛgɛnnen don an tɛ se ka fɛn kɛ foyi ye a ka se ka usine ɲini a ye pour que an ka se k'an ka nakɔfɛnw bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan nɔ an ka se ka bɔ nɔgɔ la an kɔni b'a kɔfɛ yan ni Ala ni kira sɔnna a ma a tɛ fɔ an b'a dɛmɛ wa a ka di an ye fana a ka kuluba sɔrɔ wa ni Ala sɔnna an ka deli ma a b'a sɔrɔ. Welewelekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma o de n'i ye maa 100 ɲininka Mali la sisan bɛɛ b'a fɔ ko yɛlɛma bon yɛlɛma a bɛ kɛ cogo jumɛn na o de bɛ ka maliyɛnw kamana gan donc an kɔni n'aw ye parti fasoko ye PRVM fasoko yɛlɛma tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔninfin yɛlɛmani ko tɛ système min bɛ sen na n'o ye jamana maracogo ye yɛlɛma ka don a la bɛɛ ka hakɛ ka di a ma o de ye yɛlɛma yɛrɛ yɛrɛ ye donc an kana yɛlɛma kɛ k'a fɔ ko an bɛ fɛ ka kunkolo dɔrɔn yɛlɛma. An nisɔndiyalen don ka a bisimila Masina donc a diyara an ye a bɛnna ma an b'o foli kɛ a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen ye k'a jira k'a fɔ an bɛ campagne na sisan campagne na a bɛ se ka kɛ campagne basigilen cogo min na a bɛ se ka kɛ élection bɛ taa kɛ élection basigilen cogo min jɛlenya ani tilennenya kan.
ɲɔngumɛw minnu kɛra hakili falenfalenkɛnɛw sigira senga PRBN faso ko ɲɛmayaso a n'a tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ. Mamadu Umaru Sidibe yɛrɛ min ye cɛbɔ ye a kɛtɔ k'i da don a ka baara bolodalen walawalali la ni o ye programme présidentiel ye. A y'a yira k'a fɔ n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye jamana nafolo min bɛ kɛ k'a labaara budget 100 sarala 30 bɛɛ lajɛlen na don togodaw yiriwali da fɛ n'o ye sɛnɛ ni mɔni ni baganmara ye. A ka baara bolodalenw na fana a y'a yira k'a fɔ dugu o dugu n'a maa bɛ se 1000 mɔ jiso kelen foraji o na jɔ i ye. Ni mɔgɔ kelen ma mɔgɔ 100 ni yɔrɔ ta jamana bɛ ja wa nana sɔrɔ n'a nana bɛɛ ni mun ka kan danbe danaya ani ladiriya kɔnɔna la an bɛ bɛɛ ka hakɛ d'i ma ni ala ka jɛ ye. A ka kadu de y'aw ta ye fanga la wa fanga bɛ b'aw bɛɛ bolo tile kelen le 29 ni président mun filɛ nin ye e mun sigilen filɛ nin ye e mun filɛ caméra nin e mun ta ye nin ye fanga y'an bɛɛ de ta ye an ka constitution b'o de fɔ le pouvoir du peuple pour le peuple et par le peuple. O kɔrɔ ye mun ye ko fanga ye jamanadenw de ta ye n'u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan k'a di mɔgɔ min ma a bɛ fɔ de ma ko président mɔgɔ si tɛ kɛ président ye hali de b'an kɛ président ye yara bi a ye taabolo ɲɔgɔn kan pour que an kana se kɛ président ye transition ka kɛ président ye Fatima ka kɛ président ye o b'aw de bolo a se b'a ye ala k'a kɛ yara bi ala k'a kɛ. Cɛbɔ Mamadu Umaru Sidibe ka Segu mara munumunu zalo in senfɛ a taar'i sen jɔ dugu ɲɛnatigɛw fɛnɛ na Mansina San Tomiya ani Ngara o senfɛ maakɔrɔw ye dugawu k'a ye ka laban ka dugawu kɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye min bɛ se k'a to kalata bɛ kɛ basigi ani bɛɛ kɔnɔ. Falajɛ Garabala wayew olu faramɛ ɲɔgɔn ka tɔ dɔ kɔnɔ u k'a ma ko coordination des bouchers pour la réélection du président Ibrahim Boubacar Keïta. U ka haminanko de ye ka Ibrahim Boubacar Keïta kɛ jamana ɲɛmaa ye jamanakuntigi kalata nataw la u y'a yira k'a fɔ IBK ale de ye jɔyɔrɔtigi ye wali kelen ale de ye maa ye maa min n'a ka kan a y'a ko n'Ala sɔnna ma ko Takogale k'u b'o kɛ jamana ɲɛmaa ye Amadu Kamara ale ka fɔ la. Yasa jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keïta danaya ka da kan kura ye juillet kalo tile 29 tako kelen na bouger minnu sigilen bɛ Falajɛ u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u ka ŋaniya yira kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma bari sabula u ka fɔ la IBK ale ye maa ye min ni Mali jamana ɲɛmɔgɔya ka kan an bɛ don min na i ko bi. Nin jɛkuluba in n'a bɛ Falajɛ buusiw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka nin lajɛrɛ belebele in senfɛ u ye wele bila u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma u kanubagaw an'u terilakaw ka fara u somɔgɔw kan bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka t'u ka wote kɛ sɛbɛn ta n'o ye carte d'électeur ye yasa dimanche don kalo tile 29 u bɛɛ lajɛlen ka taa kala fili Ibrahim Boubacar Keïta ye min bɛ kɛ sababu ye ka bɛn sigikafɔ ani bolodi ɲɔgɔn ma o sabati Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An b'a yɛrɛ lɔ k'a fɔ ko nin jɛkuluba in ni cɛ ani muso b'a la u kɔni bɛɛ lajɛlen dɔnfini kɛra IBK ka parti ka couleur ye min b'a yɛrɛ k'a fɔ u hakilina ye kelen ye u kunkilenna ye kelen ye wa u bɔ ɲɔgɔn bolo fɔ ka taa se sebaya sɔrɔli ma yasa ka kulon sɛbɛkɔrɔja seko ani dɔnko tigilamɔgɔw n'o ye Boubacar Pujugu ka groupe ye olu kɔni nana ka maaw sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya n'u ka bilasiralikanw an'u ka fɔlisenw n'u ka dɔnsenw ye. Mouvement IBK kanu o ye katikaw ye nin zen olu fana ye ɲɔgɔnkunbɛ ba dɔ labɛn jamana kuntigisigi kalataw kadara kɔnɔ ka dɛmɛ dɔ ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keïta ma juillet kalo tile 29 a kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen kunjɛtɔ sibiri kati autogare kɔrɔ la min ye Mouvement IBK kanu ɲɛmayaso maa caman ye olu tun bɛ a kɛnɛ ka Abdulkarim Sako ni Seydou Ɲare ka fɔ la. A bɛ fɔ kulu min ma ko coordination du mouvement IBK kanu n'o de club de soutien ni association minnu farala ɲɔgɔn kan ko ka Ibrahim Boubacar Keïta dɛmɛ kalafili nata in na o coordination min bɛ Kati olu ye kɛnɛ dɔ sigi n'a bɛ fɔ ma ko meeting de soutien à la candidature d'Ibrahim Boubacar Keïta kɛnɛ min ye dɛmɛ kɛnɛ ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keïta ma kalafili nata mandat filanan a ka se k'o sɔrɔ cogo min na mouvement IBK kanu kɛrɛnkɛrɛnnen a bureau national a ɲɛmaaw caman ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan fo ka taa se IBK kanuba minnu bɛ Kati u caman bɔra ka na wele kan jaabi. Laɲini min b'an bolo ka se ka sabati donc o de y'an bila ni wulikajɔ la ka porte à porte kɛ Kati kɔnɔ yan nɔ ka caravane de sensibilisation kɛ ka na se meetingu ma o hakilina de y'an bila la n bɛ welewele kan kɛ ka se an lamɛnbagaw de ma sisan an'an lajɛbagaw u ka bɔ bi chômera kunu chômera ka fara bi ka fɔ ka se lundi ma pour que mɔgɔw ka t'u ka carte d'électeur de ta mɔgɔ bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ faso kɔnɔ n'i ma t'i ka carte d'électeur ta e ma o kɔrɔ k'e ma kuma après e tɛ se ka nimisa tuguni parce que a kɛra i sigilen ɲɛna
donc an ka bɔ i ko kɔnɔkulu an ka taa an ka carte d'électeur ta ka voter Elhaj Ibrahim Boubacar Keita ye. Mouvement IBK Kanu a coordinateur o y'a yira k'a fɔ baara caman bɛ yen minnu bolodala fanga sɔrɔli a fɛ kura ye o bɛ kɛ sababu ye k'o laban. A ye welewele kan da ka ɲɛsin IBK dɛmɛbaaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ u ka bɔ i ko kɔnɔkulu juillet kalo tile 29 ka taa kala fili Elhaj Ibrahim Boubacar Keita ye walasa a ka se ka mandat filanan sɔrɔ baara bolodalenw olu ka se ka laban. An y'a ye k'a fɔ san 5 min kalifala Elhaj Ibrahim Boubacar Keita la a ye min kɛ san 5 in kɔnɔ an y'a kanu k'a fɔ n'an ye jamana in kalifa a ma tuguni san 5 wɛrɛ min kɛra an b'o tɔw laban hakilina kura minnu b'a la an bɛ jɛ k'olu fana don ba la parce que n'i ye jamana baara lajɛ jamana baara bɛ secteur damadama de kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ a n'ani bi cɛ a sera ka min kɛ jamana in saratalaw ye a sera ka min kɛ an ka armée ye a sera ka wari min bɔ an ka jamana waganden kɔnɔ k'o don jamana ko la anw tun t'a dɔn ni IBK tɛ k'o bɛ se ka kɛ donc o de kama anw tɛ fugari jamana IBK de y'o fɔ an ye a ko k'ale tɛ Mali kura ɲini ka di maliyɛnw ma a bɛ Mali kɔrɔ de ɲini ka di anw ma parce que Mali kɔrɔ de ye danbe jamana ye o de ye hinɛ jamana ye o de ye ko to ɲɔgɔn tala jamana ye o de ye fadenya ani kelenya jamana ye donc an bɛ IBK nɔfɛ parce que a ko Mali kɔrɔ de tun ye maliden ɲumanw ye donc an tɛ Mali kura ko la i komi a ko Mali kɔrɔ de b'ale bolo Mali kɔrɔ hakilina de b'ale la o de la an ko an b'a soutenir pour que ka mandat filanan ɲini ka d'a ma. Hakilina jiginna mouvement IBK Kanu kulu 915 ɲɔgɔnna de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na. Fɛn min ye Adam Sidibe k'a fɔ a b'a ɲini tɔndenw bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ lajɛlen ka to ka kalafili sɛbɛnw ta ka kɔn juillet kalo tile 29 ɲɛ walasa laɲini mun b'u la n'o ye ka IBK dɛmɛ fanga sɔrɔli la o ka se ka sabati. Agence Kuba Voyage ye hakilina ta ni ka lajɛ maa minnu ye a ka taamadenw ye ka ɲɛsin Maka ani Madina mɔ silamɛya jɔsen duurunan baara timɛni k'olu ka donda kaburiya kɛra yɔrɔ min na centre islamique do Amdala ni ka sɔrɔ ka kunjɛ ni tombola ye juillet kalo tile 23 ndɛmɛni silamɛw caman kun bɛ a kɛnɛ ka taa se diinɛ ɲɛmɔgɔw ma Samayira Sanogo ni Dramani Malenga fɔ la. Diinɛ ɲɛmɔgɔw caman ka fara ejidenw kan o bɔra kosɛbɛ walasa ka se ka na tali kɛ ni hakili fɔlɔfɔlɔ kɛnɛ in na min labɛnna Agence Kuba Voyage fɛ walasa ka se ka ejidenw kunnafoniya eji kɛcogo ɲuman na o de kama baaraw daminɛw na a ɲɛmɔgɔw ye fɛsɛfɛsɛli kɛ ejidenw ye pour que ka o la faamuya kosɛbɛ. Bon alhamdulillah an bɛ min fɔ ejidenw ye o de ye maa o maa ni eji tali ŋaniya eji baara bɛ ka yɛlɛmɛ. Eji baara bilala système na n'o ye système électronique ye a mɔgɔ b'ale ka wuli joona i k'i ka papier kow ɲɛnabɔ joona mais an y'a jateminɛ an ka baara kɔnɔna na an bɛ gɛlɛya sɔrɔ fɛn min na bi o ye ARAVEC ko ye parce que an balima minnu bɛ bɔ burusi kɔnɔ caman bɛ yen o ma ARAVEC kɛ bon o bɛ na n'u y'a kɛ yan n'a jaabi yɛrɛ ka sɔrɔ an ka se ka fichier individuel sɔrɔ pour que an bɛ taa ka taa passeport bɔ vraiment an bɛ gɛlɛya sɔrɔ o la donc an b'a ɲini jiden caman fɛ o ka ARAVEC ko ninnu ta ba la. Parce que Mali document bɛɛ gulonlen bɛ ARAVEC la bi n'i ko carte d'identité o bɛ se ka dilan joona n'i ko wolosɛbɛn n'i taara mairie la o bɛ sɔrɔ joona ou bien n'i taara police la i bɛ carte d'identité sɔrɔ joona mais ARAVEC mɔgɔ seko t'o la n'i y'a kɛ don min a jaabi tɛ sɔrɔ o don i bɛ se ka une semaine kɛ yanni i ka jaabi sɔrɔ tuma dɔ la i bɛ 4 jours 3 jours kɛ i ma jaabi sɔrɔ dɔw yɛrɛ ta bɛ 2 semaines bɔ jaabi tɛ bɔ ni jaabi ma bɔ an tɛ se ka baara fosi kɛ i ka passeport i ka baara gulonlen bɛ to yen donc o de hukumu kɔnɔ an bɛ ladilikan min di k'a gɛlɛya mɔgɔw ka ARAVEC ko in ta ba la pour que a bɛ baara nɔgɔya u ma u ka document sɔrɔli la. Ejidenw ka fɔ la olu kɔni na se ni ka baara in waleya ka ɲa ka d'a ka kuma min fɔra olu ye faamuya caman sɔrɔ a la. Bon a conseil bɛ se ka fɔ a faamuna kosɛbɛ parce que depuis a daminɛ fo kana se bi ma an kɔni bɛ yan u ye ɲɛfɔli minnu k'an ye an y'a bɛɛ faamuya i n'a fɔ alikaba munumunu cogo safa ni maruwa ta cogo an ka mina ni tɔgɔ di Musdalifa ta cogo ninnu o bɛɛ ɲɛfɔra n ye ka ɲɛ inshallah an y'a bɛɛ faamuya. Bon a faamuyana an bɛ se ka fɔ a faamuyana Kuba Voyage bɛ conseil mun d'an ma depuis an nana fo sisan nɔ iji mana daminɛ an kan ka fɛn minnu kɛ i n'a fɔ ijiden yɛrɛ kan ka kɛ condition minnu na pour que ka se ka iji kɛ ani obligation minnu b'i la bɛɛ yen nɔ ni ijiden kan k'o timɛ o conseil ninnu dira ma i n'a fɔ ko ijiden ni i bɛ taa iji la i kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min hakili dafalen don i kan ka kɛ silamɛ ye a moyen fɛnɛ ka kan ka k'i bolo i n'a fɔ kɛnɛya ta fanfɛla ani wariko ta fanfɛla o bɛɛ kɛnɛya kan ka y'i la. Ni kumakan sanuman ninnu tɛmɛnen kɔfɛ
min bɛ kɛ sababu ka se ka ejidenw la kunnafoniya eji kɛcogo ɲuman na pour que u ka se ka taama kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na waati min ni bɛɛ kun sigilen bɛ ka a kɔnɔ ni o ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛna kɛ kalafili la ni mɔgɔ min gɛrɛsɛgɛ ye fara ci walasa e na se ka mɔgɔ da e yɛrɛ kan ka taa eji kɛ o waati baaraw daminɛna nka an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a kun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko olu gɛrɛsɛgɛ na fara ci mɛ mɔgɔ min kɛra sababu ni ka wuli ka jɔ ni jɔnjɔn ye hali n'a sɔrɔla a kun tɛ kɛnɛ kan o kun ye mariyamu sogodogo ka bɔ kajolo o mariyamu sogodogo in a kun tɛ kɛnɛ kan nka ale gɛrɛsɛgɛ de ye fara ci jetɔnbɔla in kɔnɔ an y'a kɛ ɲinan kun y'an san filanan ye mɛ an y'a kɛ dɔrɔn ka plaisir kɛ fisabililɛ ka plaisir kɛ an ka ijidenw ye pour que k'u encourager parce que fɛn dɔ de tɛ se k'a ta k'a fɔ k'i b'a di jama ka ca i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ plaisir kɛ bɛɛ wa i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ kelen choisi jama la fɛnɛ donc an y'a kɛ o de la tirage ye pour que ni ala ye mɔgɔ min garijɛgɛ don a la o de b'a bénéficier quoi. wallahi alhamdulillah bi kɔni bi ye don de ye bon an b'a fɔ journaux historique don do histoire yɛrɛ la ne yɛrɛ fɛ don do n bɛ waso ni don min ye n ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna la don minnu bɛ yen ni n bɛ waso n'a ye n ka ɲɛnamaya kɔnɔna la bi y'a don dɔ ye parce que nisɔndiya min bɛ n na bi n tɛ se k'a nisɔndiya fɔ k'a se a dan na parce que min bɛnna min ka tirage min hɛrɛjɛgɛ ye fara ci nin ye ani ne bɛɛ lajɛlen t'a la kɛ jamu kelen ye dɔw yɛrɛ hakili la ko ne yɛrɛ balima don alors que tirage nin kɛra jɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ komi bɛɛ lajɛlen y'a ye cogo min de la ni kɔni kɛra bɛnsema dɔ de ye a kɔni a jala ye kosɛbɛ fo ka taa se a dan na n tɛ se k'a fɔ c'est-à-dire les mots me manquent pour que n ka se k'an ka joie k'a fɔ quoi. an m'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲina ejiden 300 de kɛ mɛ ka u ka dannaya da kuba voyage kan walasa ka se ka taa u ka silamɛya jɔsen 5 la bɔ sen na ani k'a yira aw la k'a fɔ ko u ka avion kunfɔlɔ bɛ bɔ bamakɔ ni juillet kalo tile 28 nata. o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ɲi ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn mali kɔnɔ ani mali kɔ ka aw minnu gɛngu mɛn ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma laseli wɛrɛw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kafunɛ bacili don yan n'o cɛ ne b'a fɔ yan ka kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'ala sɔnna ma.